Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ni mɔnɔ an b'a fɔ k'aw danse Maliba TV 1 ka kunnafoni setelima kɛnɛ kan. An bɛ kunnafoni daminɛ ni kulo min ka ca ɲɛsilen don Mali ka fara ɲɔgɔn kan na ko kura olu kɔlɔsili baaraw bɛɛ lajɛlen ma n'a bɛ fɔ o ma ko CNCR FNR olu ka san 2025 sɛbɛnwalabɔ o kɔnɔko kumaw walankata n'o dɔw yɛrɛ bɛ boli Assise nationale de la refondation de kan n'o y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ ko baara caman ko minnu nun donna k'olu ye nɔbɔ ko majɛ bɛ dɔw la ani fɛnɛ ko dɔw gulonnen don ko u b'a jira k'a fɔ ko u ye waleya minnu nun don k'u kan ka tɛmɛ ni o sira ye ani fɛnɛ waleya dɔw bɛ u kan ka segin olu kan min b'a to u ka laɲini olu bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na u ka ni ɲɔgɔn in ba in bolila u dakun kofɔlen ninnu de kan. Kunungo araba utukalo tile 5 san 2026 Mali golomasiri tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma ye kunnafoni kura cari n'o y'a jira k'a fɔ k'u ye susiliwaleya da jatigɛwale tigilamɔgɔ Jnim FLA mɔgɔw kan Tesaliti yɛrɛ kɔnɔ n'o y'a jira k'a fɔ k'o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko Tabrichat kɔnɔ k'u ye maa caman bɔ baara la n'o bɛ tali kɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw kan ni u ye susiliwaleya ta ka da u kan ani u sera ka minɛ minnu minɛ u y'olu fɛnɛ minɛ o b'a jira k'a fɔ k'an ka finitigilakaw n'o y'an ka faamaw k'u ka wulikajɔ fanga bonyanen don kosɛbɛ ni u bɛ ka san sɔrɔ sanga ni waati jatigɛwale tigilamɔgɔw kan. Kɔkan kibaruyaw o bɛ taa n'an ye Senegal an bɛ ɲɛsin Media Anadoli Agence ma n'olu seginna ko kura jamana ɲɛma Basiru Jomayi Faye ale ni minisiri ɲɛma kɔrɔ Ousmane Sonko olu ka baaraw yɛrɛ taabolo la ni a y'a jira k'a fɔ ko hakilina jiginna Ousmane Sonko ale wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la n'o ye minisiri ɲɛmaya ye o kɛra ka kɛ ni mai kalo tile 22 san 2026 ni jamana ɲɛma Basiru Jomayi Faye ale ye bɛrɛbɛrɛli tɔgɔ kura sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko Kiri les Patriotes et Républicains k'o kɛra waleya ye min na bɛrɛbɛrɛli tɔnw o kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔsɔ ni ɲɔgɔn kofɔ bila olu ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'a jira k'a fɔ k'an bɛ waati min na i ko sisan ko Senegal k'a kɛlɛyalen don gɛlɛya kosɛbɛ u ka bɛrɛbɛrɛli ko sabatili yɛrɛ ma. An bɛ kunnafoni sentemaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw n'o bɛ taa n'an ye Lamɛriki jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko agence de presse Reuters olu ye ɲɛfɔli kɛ min bɛ ɲɛsin visa ko yɛrɛ dakun bɛɛ lajɛlen ma Lamɛriki jamana visa n'o o bɛ kɔfɔ n'o y'a jira k'a fɔ ko yaasa i ka se ka visa sɔrɔ ka di yala Lamɛriki jamana kɔnɔ u ye latigɛ kura ta n'o bɛ ɲɛsin jamana 50 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma o jamana 50 ni cɛla jamana 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko tɛgɛ denkɔni ɲɛsilen don farafinnagun jamanaw ma o la ko yaasa i ka se k'o sɔrɔ ko latigɛ dɔw bɛ tali kɛ caution sarali la n'o bɛ t'i jɔ dollar wari 20,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la o latigɛ kura tali i k'a kɛ bɛ ka hakili waso ni maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'u hakilinataw di a ko la n'olu ma sɔn o ma a jirala k'a fɔ ko dɔw fɛnɛ ko ni kuma in ka a tɛmɛna olu ka hakilinaw fɛ an bɛ waati min na i ko sisan ko bolokɔniden kɔni ɲɛsinnen nin wale ma yaasa u ka se ka fɛɛrɛ kɛ ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Ani mɔnɔ ni ne kunnafoni an sera ka min sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma Maliba TV 1 kan aw ka kunnafoni setelimaw kɛnɛ kan aw kan bɛ don wɛrɛ ni Ala man ka jɔn a jɔn na.